An filɛbagaw fo ni tan bi ka taa aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɔrɔ kabi yan fo aw sigiyɔrɔ la ka da yɔrɔ la ka fɔ ko aw bɛ ka Mali kunnafoni point n'o tɔgɔ TV de lajɛ ni wagati in na kɔrɔlen ko la dugu bila kasa lada wuli ye an ka jamukan man di jamukan la jamukan sahale n'o ye dankɔrɔba kɛnɛ ye an y'o de fɔ aw ɲɛna diɲɛ dongo don dankɔrɔba ko de ka d'an ye buna adamaden o adamaden ne bolo den kɔni ta n'o min nɛgɛ i dusukolo n'a bɛ janfali kɛra dɔ kɛla i ye dankɔrɔba ye bi an t'a bila daga girinda la ale maa min bɛ ɲɔgɔn bolo denmisɛnnin don nka denmisɛnnin min don a b'a bolo da yɔrɔ dɔn ari kɔnɔ nka anw tɛna se ka caman fɔ dɛ n bɛna kuma ten ŋɔ a la yalasa aw ni ne an bɛɛ lajɛlen ka bɔ kunba na an ka se k'a dɔn jɔn don ne kɔni b'a mɛn dɔrɔn ko Salifu a ye jamu dɔw yɛrɛ fɔ jamu in est-ce que Salifu Kulubali tɛ Salifu ça va? Alhamdulillah. Ko bɛ ka ɲi? Alhamdulillah an bɛ Ala fo. Kɔri baasi t'i la? Baasi foyi t'i la. D'accord. An y'i wele ka na an ka jamukan kɛnɛ kan i kana an n'i ka jɛ ka ɲɔgɔn masala i ka nali diyara an ye kosɛbɛ an bɛ fɛ k'a dɔn Salifu yɛrɛ ye jɔn ye fɔlɔ? O diyara ne ye. Salifu ye mɔgɔ min Salifu bɔra Yakuba Sisoko la. Salifu bɔra Mamadiba Kamara la. Salifu bɔra Lasana Keyita la. Salifu bɔra Mariama Keyita la ka bɔ Kita Kulubali bolo fɔ. Tabarikala. Salifu yɛrɛ jamu? Salifu jamu Salifu Sisoko. E tun b'a fɔ ko Kulubali de? Ayi an ye Sisoko ye Bula. Depuis Ala fila t'anw da kɔnɔ an mana kuma min fɔ an b'o de kɛ. Non, je pensais que i tun ye Kulubali de fɔ fɔlɔ ou bien? Bon ni ko ma fɛnɛ ko Kulubali n b'a lamɛn parce que n jatigi mais fallait commencer par là. Ok, Salifu an bɛ fɛ ka i nacogo dɔn ari kɔnɔ. Ne ba ne ɲininka o la o diyara n ye. Ne ɲininka o la o diyara n ye. Ne nana ari kɔnɔ cogo min na ne tun ye école den ye. N ye kalan kɛ n ye DEF sɔrɔ n taara fo lycée la. Nka fama Ala fɛnɛ y'i da min kama i bɛ ko de. Kosɛbɛ. N sigilen don n tɔntɔ y'i kanto ma a ko n ma Salifu i ye école bila mun na n ko n ko tɔntɔ a ka di ne ye ka n fasiya ɲini k'a dɔn. N ko kura fɔ ka di ne ye. A ko n ma n den o diyara n ye n'o ye Mamadiba Kamara ye. A ko n ma ni kura fɔ de ka di i ye. A ko nin fɛnɛ man di ne ye den cɛmannin i k'i sigi i ka to yɔrɔ kelen sigili la. Ayiwa ni fasiya ka di i ye Ala k'i dɛmɛ. N nana ka na kura ta ten n bɔra kura fɔlɔw la n mɔkɛ yɛrɛ ba sababu ka bɔ Kita n bɔra kura fɔlɔw la quoi n'an ye kura ta kojugu tɛ. Tabarikala. I y'a fɔ k'i bɛ dɔnkili fɛnɛ da dɔnkilida de kɔnɔ fɔlɔ wa kura fɔ de kɔnɔ fɔlɔ? Kura fɔ de kɔnɔ. Kura fɔ de kɔnɔ n tun bɛ to ka n sigi ni n bɛ ka kura fɔ genre n bɛ dɔnkiliw da ka to ka dɔnkilininw da fɛ fo ka na progrès ni fɛnw kɛ dɔɔni dɔɔni n bɛ taa jeu dîner ni anniversaire la mɔgɔw bɛ n y'a kɛ yɔrɔ la b'a fɔ karisa i ka nin fɛn cogo nin kɛ ne yɛrɛ b'a fɔ ne bɛ kalandenya la ne ma taa yɔrɔ si la. Kosɛbɛ. N ma taa yɔrɔ si la. Mais Salifu i ma kalan kɛ i n'a fɔ dɔnkilida ni fɔliw bɛ kalansoba minnu na i ma o kalanw kɛ? Non n ma taga a école la. I ma taa école la. Ma taa école la. A kɛra kanu ka baara ye. A kɛra kanu ka baara ye. I y'a kanu i y'a ɲɛɲini ka a ɲɛdɔn. Kosɛbɛ. O diyara n ye. Salifu bɛ nin baara in na a mɛnna? Salifu bɛ nin baara in na a bɛ san 3 bɔ. San 3. A bɛ san 3 bɔ. San 3 kɔnɔ Salifu sera ka album dɔ kɛ? Bon Salifu ne ma album kɛ. Ne ma album kɛ. Ne ma album kɛ. Mais i yalala? N yalala. N yalala parce que n taara émission caman na. N taara Musoya TV la. N ye Layide Baga ka émission kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ni mɔgɔ caman jɛra quoi. D'accord. Mais ka bɔ ka taa concert kɛ. N m'olu kɛ fɔlɔ. D'accord. Ala ka olu sababu ɲumanw nati. An y'a ɲini Ala fɛ. Mais sisan e ye kalan bila de ka sɔrɔ ka don nin na. Munna i ye kalan bila? Mɔgɔninfin n'i y'a dɔn fɛn o fɛn tɛ ku i farikolo la i b'a bila den cɛmannin yɛrɛ ni dɔ ma ɲɛ dɔ bɛ ɲɛ. Den cɛmannin yɛrɛ taabolo yɛrɛ o ye ni dɔ ma ɲɛ dɔ bɛ ɲɛ i k'i sigi o de ka jugu mais i bɛ ka dɔ kɛ i ka erreur tɛ yen. C'est pour cela ne wulila n y'a ye n faw bɛ ka kura fɔ moi ne yɛrɛ papa a bɛ kura fɔ a bɛ dɔnkili la Yakuba Sisoko. Yakuba Sisoko. Ani Mama Darabaw ye fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ a tun bɛ Kɔtɛba la ani Kɔtɛba Ivoire. Les trois ko mɔgɔ n'u ye fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ n bɛ to ka n papa ka vidéo lajɛ a b'a essayer a bɛ dɔnkili da nana ka na. I bɛ se ka an hakili jigin a ka dɔnkili dɔ la?
bon a yɛrɛ ka album bɛ yen a ka album bɛ yen komi ale sigilen tɛ yan mais ani Mama Daraba ye cadeau ni fɛn dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ kɛra ka sɔrɔ denmisɛnninya bɛ ne yɛrɛ la kɔrɔbayalen n y'a video n'a fɛnw ye n papa yɛrɛ fɛnɛ bɛ tantɔ fo ne fɛnɛ ka kɛ tantɔ. D'accord. Ala ka dusukolo la sabati e hamina ko ye min ye ala ko nɔgɔya sisan dɔn n bɛ fɛ an ka kura ta parce que mais ne ma fɛn dɔ de faamuya mɔgɔ fila bɛ yen nɔ i mɛ waso ka di ninnu ye sa ne t'a dɔn est-ce que e bɛ dɔɔnin dɔn a ko la jabatilakaw sisugulakaw bon sisugulakaw ni jabatilakaw ka waso o tɛ bi ye dɛ. Mais ko ne yɛrɛ kɔni ne bɛ kan ka ko ɲɛɲini jabatilakaw yɛrɛ ko k'u ka sanu bila kɔlɔn kɔnɔ ka wari k'a ta juru ye ne t'a dɔn o wari bɛ se ka o ta cogo min na ka n'o d'i ma o sisugulakaw fana ko ni ye bulalan de ko bula ka fɛn nandi ko a fɛ k'a fɔ ka ɲɛta bulaka mɔgɔlandi bula ma fɛn nandi ne ko nin ko in kɔni an ka nin ko in ɲɛɲini dɛ. Bon i b'a dɔn min bɛ na ni wasobagatiya ye jabatilakaw ye fɛn de ɲini k'a dɔn. D'accord. I n'a fɔ bulaw ye fɛn ɲini k'a dɔn parce que n'i ye fɛn ɲini k'a dɔn n'i yɛrɛ tilala k'i sigi fɛn dɔ n'a b'i la k'i misi k'i sigi kɛrɛfɛ k'i ɲɛna dɔn mɔgɔ la fama ala yɛrɛ bɛ jigi la ala ko n'a ye fɛn min nɔgɔya i ye i bɛ se ka yira cogo dɔ la o ni waso tɛ kelen bi mɔgɔninfinw y'i ka baara yira fɛn kɛ waso ye n'o tɛ a dɔw la aw ta ɲi bolofa bɛ ko in ɲɛ il faut que an ka ko in ɲɛɲini sisan Salifu an bɛ kura ta j'espère que bula caman bɛ k'an lajɛ nin wagati la dɔnkili ka di bulaw ye est-ce que ne bɛ se dɔnkili na kosɛbɛ ne tɛ s'a la mais maa min b'a fɔ ko bulayo i miirila mun na bulayo i b'i miirila mun na o morceau ne yɛrɛ fɛ ne bɛ kalandenya la musique caman bɛ yen ne t'a dɔn n t'a dɔn o fana kalan de o ye mais ne yɛrɛ bɛ se ka jouer minnu kan ka caya ni mɔgɔw bɛ ne ka courage don ne la olu ye anw yɛrɛ ka maninka fɔli dɔ ye maninka fɔli ninnu Fama denkɛ Mali Sajo Alalake a caman jarabi dɔnkili tɛ taa caman ayi Mali Sajo in kɔni n'i kɔni y'o fɔ studio in kɔnɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ ka caméra bɛɛ b'i bɔ k'i bin Mali Sajo ni i y'o fɔ n ko olu bɛ waso n'a ye de ko Mali Sajo ko o bɔra olu ka dugu de la ko Babuloto n y'a dɔn i bɛ dɔɔnin dɔn o dugu in na dɛ. Bon nka ne yɛrɛ nira ka ɲi mais depuis ma san kelen sɔrɔ mama nana ni ye Bamakɔ a ma munuma ala n tɛ bɛrɛ dɔ kɛ la taa bɔ yen n'o tɛ ne filɛ ka mɔgɔ min fɔ nin ye a ka ɲi an ka micro in bila an ka kura yan ta an ka dɔɔnin lamɛn ntɛ ni kɔni ye Mali Sajo fɔ ayiwa min ka di ne fɛnɛ fa ye ne b'o kɛ ne b'o gosi sisan d'accord o kumana an ka taa fɛ Masayi nin ko in ma nɔgɔn dɛ n y'o de fɔ n'i kɛra denkɛnin ye dɔrɔn f'i ka kɛ dusukolotigi ye i y'a ye saba mais courant yɛrɛ a juru ka ca dɛ nin bɛ bɛn juru joli ɲɔgɔn ma juru 21 tigɛdenkɔni joli b'a fɔ 4 o ye barika ka baara ye an ka taa fɛ a y'aw labɛn dɛ n'i y'a daminɛlen de ye ta kɛra dɔnkilidala ye
Hadiyara kojugu vraiment ni fili suguma ibe ke sugura ala kana an shi fili an suguma vraiment Salifou ni morceau indiara est-ce que dowra la benen bi bolo ibina dowra la benen do juste avant gunu drone do parce que ne ba doni 2 minutes Salifou bina concert ka bina chaya do Ok, Salifou, ni diyara n ye sisan nɔ
an b'a lajɛ ka continuer ni an ka question ye kurafɔ i donna la est-ce que i ye gɛlɛya sɔrɔ baara in na kabi ya daminɛ kana se sisan ma bon an ye denmisɛnnincinin ye mɔgɔ t'i ma ni dɔ gasi la hali ni sigi kɛ minitini kelen seconde kelen bɛ don a gasi la ne yɛrɛ bolo ne ma fɛn kɛ mɔgɔ la kojugu yɛrɛ fɛnɛ ma kɛ ne la n b'a ɲini ala fɛ ala k'an bɛɛ kisi a kojugu ma amina rabi mais baara in daminɛ san 3 in kɔnɔ est-ce que a ye hɛrɛ dɔw las'i ma bon alhamdulilah ala fɔ barika da ye parce que hali k'a dan n bɛ taa kɔɲɔ wolo ni fɛn minnu na maa o maa n'i bɛ se ka fini san i yɛrɛ ye i bɛ se ka i ye ko dɔ k'i yɛrɛ ye maa o maa n'i sera ka moto san i yɛrɛ ye i ye ko dɔ k'i yɛrɛ ye tabarikala o ɲɛna mais baara in kɔnɔna na fɛn jumɛn de bɛ yen k'o man di ye bon baara in ari kɔnɔna la min ka goni ɲamada ɲɔgɔn ma karisa y'a kɛ fɛn fɛnɛ k'a kɛ ɲamada ɲɔgɔn ma parce que ala ye mɔgɔw da tɛgɛdenkɔni ye 10 u ma kɛɲa dɔw ka jan dɔw ka bon dɔ bɛ hakɛ la dɔw ka surun o ye ala yɛrɛ ka danni kɛcogo ye o bɛ cogo min na hadamadenw bɛ ten dɔw cɛ ka ɲi dɔw cɛ ka jugu dɔw finnen don dɔw jɛlen don parce que cɛjuguya kuma in filɛ nin n'a bɛ fɔ dɔrɔn anw tɛ sɔn a ma an ye muso cɛjugu donc an bɛ cɛjuguya i y'a ye wa non e yɛrɛ bolo i cɛ ka jugu e yɛrɛ bolo i cɛ ka jugu parce que basa sigiɲɔgɔn t'a dɔn sugu ye mɔgɔ t'i yɛrɛ dɔn mɔgɔninfin n'i ko i b'i yɛrɛ faamuya fɔ fɛnɛ i b'i yɛrɛ nin kuma man nɔgɔ kuma ka jugu a dɔn baara ma mais sisan nɔ e ye jeli ye ni ne ko sisan nɔ n b'i ɲininka est ce que e bɛ se ka mɔgɔ ma balima parce que baara ninnu filɛ nin ye a bɛɛ bɛ kurun kelen kɔnɔ mais a bɛɛ tɛ kelen ye dɔ bɛ se ka kɛ fɔlikɛla ye i bɛ kuma dɔ b'u ye i bɛ dɔnkili da dɔ bɛ yɛrɛ bɛ yen nɔ a bɛ dɔnkili ma mais a tɛ se ka kuma dɔ bɛ kuma mais a tɛ se ka dɔnkili da o tagabolo bɛ bolo cogo di bon i ka o ɲininkali o diyara n ye parce que mɔgɔw bɛ ka kow ɲagami ɲɔgɔn na jatigimuso dɔ yɛrɛ fana bɛ yen a delila ka ɲininka ko ka kɛ a ko komi funɛ stratégie n ko kana la i bɛ se ka kura fɔ i bɛ dɔnkili la mais i tɛ se ka kura fɔ ka kuma fɛn dɔ a ma nɔgɔ kumakɛlaw bɛ yen dɔnkilidalaw bɛ yen kurafɔla yɛrɛ bɛ yen fɔlikɛlaw fana bɛ yen dɔw fana bɛ yen ala y'u sɔn u bɛ se ka kura fɔ u bɛ dɔnkili da o t'a yira k'a fɔ k'i bɛ se nin bɛɛ i n'a fɔ ne filɛ nin ka nin min kɛ n bɛ n ta nin de dɔn n ye n ta nin kɛ bɛɛ n'i ka dɔnta don ma jɔ a la n ta nin m'o de dɔn tabarikala Salifu a ma tila ɲɔgɔn na ne kun nin bɛɛ lajɛlen na dumuni jumɛn bɛ yen k'o ka di Salifu ye kosɛbɛ dumuni min ka di ne yɛrɛ ye a bɔ tiɲɛ yɛrɛ la o ye tigɛdɛgɛ ye a y'a fɔ a y'a fɔ c'est à dire k'a ta kayi de don an b'a daminɛ kayi la ou bien an b'a daminɛ kita de la a bɛɛ de ko tigɛdɛgɛ an ka caméraman yɛrɛ n'o ye tigɛdɛgɛ dun daminɛ hali ni y'a fɔ a t'i laminɛ o tuma na a banna ok Salifu baara in kɔnɔ hadamadenya yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔninfin bɛ laɲini dɔ kɛ ni ala ye hɛrɛ kɛ n ye a ka di n ye n ka nin fɛn in kɛ sini ma sinikɛnɛ jɔfɛn bɛɛ ye dafɛn ye hali ni ne tɛ yen a bɛ fɔ ko Salifu bolonɔ ye nin ye wali Salifu de ye nin baara in kuntigɛ e bɛ fɛ ka fɛn jumɛn kɛ Mali ye souvenir ye o diyara n ye ne ba n'i ye ɲininka o la o diyara n ye ne kɔni bon n filɛ nin yɔrɔ min na a bɛ se ka kɛ denmisɛnnin hakili bɛ na parce que hakilina bɛ falen dugu jɛko tan mɔgɔninfin hakili bɛ yɛlɛma kosɛbɛ o de t'a fɔra n'i kumara kuma man ɲi kuma ka jugu a dɔn baara ma kosɛbɛ ko wari yeli a kɔ kuma n'a ɲɛ kuma tɛ kelen olu tɛ kelen voilà bɛ se ka promesse ne yɛrɛ bɛ se ka promesse ta ko tanti ni concert kɛ n bɛ 2 millions d'i ma concert bɛ kɛ fɛn wɛrɛ bɛ tila ka na kunna fɛnɛ a ko ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn bon donc ni nana ka na f'i ɲɛna en ce moment u tɛ kunna n bɛ k'a ɲini halisa kora dɔn ka musique dɔn ka tɛmɛ nin bɛɛ kan tabarikala ka tɛmɛ nin bɛɛ kan o de ye n ka souhait ye tabarikala n tɛ wari bila n ka dɔnta ɲɛ n tɛ sanu bila n ɲɛ n tɛ fɛntigi bila n ɲɛ n k'a dɔn i ka vision ye fɛn min ye sisan i bɛ ka fɛn min ɲini i ka se k'o ɲɛdɔn n'i y'o ɲɛdɔn hɛrɛ tɔ bɛɛ kɔfɛ hali aw yɛrɛ ne wele nin na a diyara n ye trop sabula erreur caman bɛ yen ne ye mɔgɔ min ye kana lajɛ k'a fɔ i bɛ se k'a fɔ ne voix ka di i bɛ se k'a fɔ n bɛ tan mais a ka di n ye yɔrɔnin dɔ bɛ yen ko sɔrɔ k'o fɔ n ɲɛna n ka se k'o yɔrɔnin corriger o yɛrɛ de ka di ne ye mɔgɔ n'i m'a tiɲɛ i tɛ se k'a ɲɛ kosɛbɛ
ni weleli yɛrɛ la n ye boli kana jɔnna kana ka wele kana mɛn aw yɛrɛ aw ni ce aw ni ɲɔgɔn baara la fɛn fɛn bɛ dugu ka se ka kɛ sababu ka dɛmɛbaga sɔrɔ aw la ala ka bon sababu ka ca o ye tiɲɛ ala ka dugawu minɛ d'accord Salifo jamukan b'a fɛ ka se a kuncɛ wagati ma sisan nɔ folikan laban jumɛn b'i bolo ka lase e Salifu yɛrɛ kanubagaw ma diɲɛ kɔnɔ diɲɛ seleke naani bila o diyara n ye sabula mɔgɔfin ne don nin baara in na ka na bila bi la Lasana Keyita n'o ye n jigi ye n jigi ɲuman don nka kora fɔlɔfɔlɔ ale de y'a sanga di yan Lasana Keyita balolen bɛ Lafiyabugu mécanicien fiyɛ bɛɛ b'a fɔ ko mécanicien fiyɛ n y'a mɛn ne yɛrɛ fɛnɛ ka don da la a bɔr'o la dɛ parce que mɔgɔninfin i da ɲinɛna kɔrɔlen kɔ dɔrɔn a tɛ se ka kɔrɔ ok donc o la an b'an profiter k'a fɔ Lasana ye k'a kuku a Keyita a n'a furumuso ɲuman Ayise Kamara an tɛ fɛn fara kan donc Kulubali bon Kulubalilakaw ni Keyitalakaw a bɛɛ ye kelen n tɛ bɛrɛ dɔn a ye sara la mais nka n b'a mɛn cogo min na o man jan ɲɔgɔn na n'i ye foli bila n ye foli bila n jatigimuso ma Kisa Konate ka bɔ yan fo Moribabugu la wallahi ale de b'a diyan dogo ni dogo a b'a fɔ jelikɛ ala yɛrɛ de ko diya ne ye k'o fara min kan Dafa Tarawele o n'a ɲɔgɔnna caman a bi o n'a ɲɔgɔnna caman ko ne ko k'i bɛ fara fan bɛɛ tɔgɔ fɔ dɔrɔn i b'i yɛrɛ ɲini i laban bɛɛ yɛrɛ dɔn an da sera min ma an da ma se min ma hakili b'u bɛɛ la mais nka an bɛ yɔrɔ min na wagati koronnen don a ma nɔgɔn n'o tɛ jatigiw a ka d'an ye aw ka jelikɛ k'aw bɛɛ lajɛlen ta o tɔgɔ ma kelen kelen mais komi baara min don wagati baara de don i b'a di Umu Kuyate yɛrɛ ma Sɛgɛsi Babi banna n'ale yɛrɛ bɛ n'encourager a bɛ misigiw jira n na a b'a fɔ jelikɛ a bɛ tan a ka di ne yɛrɛ ma nin kan mɛn a bɛ hakili jigin Seck Sirima la Seck Sirima o yɛrɛ ye n ka idole ye Seck Sirima yɛrɛ de ka di n ye misigi kɔnɔ d'accord Seck Sirima de ka di n ye n ka idole don walahi a bɛ n nasigi a b'a fɔ ko Salif vraiment i bɛ ka Seck Sirima bila dɛ i bɛ ka taa sa voix nin bɛ ka hakili lajigin san dɔnkilila man di i ye dɔnkilila cogo dɔ la n'u ma woya nkalon ta ka da i la u bɛ pdya u bɛ fɛn dɔ nkalon sɔrɔ ka a ma nɔgɔn bon ka foli di Ami Sakɔnɛ ma Sakɔnɛlakaw bɛɛ lajɛlen n ka foli b'u ye kosɛbɛ Umu Kuyate a yɛrɛ fɛnɛ bɛ kora fɔ n'o ye n karamɔgɔ ye Jemori Kuyate ok an bɛ foli bila u bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la i k'i maa min k'i ka idole ye Seck Sirima k'a fɔ ka wale ɲuman dɔn fo ka taa se yɛrɛ fama n'o ye Mamadiba Kamara ye an bɛ foli bila o la badabada foli k'a fɔ Mali artistes bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko Mali ye kelen de ye a tɛ fara sanbɛ foli dɔ b'i bolo bon sanbɛ foli min bɛ n bolo parce que seli tɛmɛnen na e de bɛna k'an ka émission fɔlɔ ye ka bila donc bon o tɛ problème an bɛ sanbɛ foli kɛ an bɛ sanbɛ foli kɛ an b'a cɛ n'o ye yara ok nin juru in ka di sa n tɛ sa ne Sanu bɛ mɔgɔ nɔfɛ i tɛ kini
ala kana kan salaba ya ni diyara kosɛbɛ Salifu donc an b'i fɔ k'i wale ɲuman dɔn dantɛ foli min na kanubagaw ni kun ye ani Salifu Sisogo ye an ka dankɔrɔba kɛnɛ kɔnɔ n ka kila mɛni da ye mɛntigi da ye donc a ye fɛn o fɛn fɔ faamuyali caman sɔrɔla la a sini ma siriŋana aw yɛrɛ bɛ se k'a lakale Salifu ye jɔn ye Salifu donna baara in kɔnɔ cogo di baara in yɛrɛ ye nafa min se Salifu ma aw yɛrɛ bɔra k'a bɛɛ lajɛlen lamɛn ni masa in ma an ka jɔnya jɔna don n'a nataw la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dankɔrɔba kɛnɛ wɛrɛ kan aw k'an bɛn